Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ye ale san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre marginal kono o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre marginal kono no bana amina i former façon business là donc o kalo 6 à ce moment wi ka diplôme sur bisa ka baraka jeen fambe o ko fa internat bi centre marginal la ibse ki dem bla kana marginal kono shiron dumuni abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fleur ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso aw minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu b'an lajɛ la mifa production sanfɛ ale ni ondo tv jabarani sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen ye dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na février kalo tile 3 ka taa bila karidon na février kalo tile 9 dolo jate la fonɛnɛ kalo 2 tile 13 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo 2 tile 19 na doloba 2 o de nɔrɔ barakalen don o ye doloba 2 jumɛn ye girin ti ale ni san ti ko ni ninnu 2 nɔrɔ ɲagamina ɲɔgɔn na walima den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔn don dɔ ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye wa ɲɛmɔgɔya ko olu ka di ninnu na kosɛbɛ olu ye dakanko ye n bɛ nin kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma belew ninsɔndenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw cɛsiri nka aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna tile daminɛ dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiyaw ye nka dɔgɔkun bɛ taa fɔ k'a bɛ taa se camancɛ yɔrɔ la wagati minnu na sumaya walew ale ni layidu timɛbaliyaw olu bɛna se ka na don aw ka ko la o b'a yira k'a fɔ aw ka ku ni aw yɛrɛ ye wa aw kana aw jigi da mɔgɔw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaw k'olu fanga bonya ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dontaw olu de fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kalo o bɛna sigi aw fɛ yen nɔ ntɛnɛn don o min bɛ bɛn dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ ma ntɛnɛn don o min bɛ bɛn février kalo tile 3 ma kalo bɛ aw fɛ yen nɔ aw bɛna se ka aw ka nisɔndiyaw ale ni aw ka wasaw ale ni aw ka wulikajɔ nafamaw k'olu ɲɛ sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma olu wagatiw olu fagonnen don aw bolo ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na uranus o bɛ aw fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ dɔgɔkun banna an bɛna ye kalo fana o bɛna don aw fɛ yen nɔ mardi don o min bɛ bɛn février kalo tile 4 ma ale ni mercredi o min bɛ bɛn février kalo tile 5 ma o bɛ wasaw ale ni hakilisigiw k'olu fɔ ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fanfɛla la a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka cɛsiriw olu tɛna kɛ fu ye wa aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw ɲɔgɔn lafaamuya min ni aw b'a ɲinina aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna se ka cogoya ɲuman sɔrɔ olu la wa ɲɛmɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu ka baara bɛnnen don furu sira tagamaw ma walima ka mɔgɔ 2 kan bɛn olu bɛ se ka walima jamakulu yɛrɛ olu bɛ se ka tare caman fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa jamako olu de barakalen don aw bolo ka tɛmɛ mɔgɔ kelen kow kan ni aw bɛ se a y'a ka waleya nafamaw k'olu daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw sela a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka tare fɔ wasaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka waleya minnu n'o olu kun dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ aw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ papier kow la ani mɔgɔ minnu bɛ ka u ka kow ɲɛɲini
aw bɛ se ka olu ɲɛɲini k'a daminɛ alamusadon na o min bɛ bɛn février kalo tile 6 ma ale ni jumadon o min bɛ bɛn février kalo tile 7 ma ale ni samedi don o min bɛ bɛn février kalo tile 8 ma o wagati ninnu barikalen don aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ wasaw ale ni hakilisigi olu bɛ aw ye ka bɛn ni nin wagati in ye tile 3 kalo bɛna o kɛ aw fɛ yen nɔ o bɛ aw ka nisɔndiyaw ale ni aw ka wulikajɔw ale ni aw ka sarakaw minɛni kofɔ ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma a b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kunnafoniya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw n'aw bɛ se aw ka wulikajɔw aw k'olu bɛɛ lajɛlen banba ka bɛn dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma olu sinen don aw bolo kosɛbɛ wa aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu ka baara bɛnnen don jagow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni jama bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye aw bɛna se ka tare k'olu caman fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw kamasɔrɔ gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni cɛsiri ye ale ni jija ye nka aw b'a fɛ waleya ka se ka sabati cogoya minnu na sumaya wale bɛna se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na o la n'aw bɛ se aw ka se ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan wa aw ka sabara don aw sen na aw yɛrɛ kungo la o de ka fisa aw ka se ka aw ka ko don mɔgɔ wɛrɛw bolo n'o tɛ ni aw y'a ka jigi da mɔgɔ wɛrɛw kan i b'a ye gɛlɛyaw olu bɛna se ka bonya aw ka waleya siraw kan kosɛbɛ o de la i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma fariganw banaw aw bɛ se ka aw sigi ni olu ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma dontaw olu fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion den ɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na dibi bi aw ka sira kan kamasɔrɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma layidu timɛbaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka sigi ni olu ye wa kungo olu de bɛna bonya kosɛbɛ aw ka sɔrɔw ma o bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw décourager dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka garisɛgɛ siraw olu ma sabati bɔtaw olu ka ca ni dontaw ye wa n'aw bɛ se aw ka se k'aw ka waleya nafamanw k'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ baw ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kasaraw olu a bɛ se k'aw sigi ni olu fana ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ mɔgɔ bolo baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka hakili to aw ni aw ka baarakɛɲɔgɔnw aw ka ɲɛmɔgɔw ani aw marabagaw aw ka hakili to aw ni olu ka dancɛ la kamasɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw jijalen don kosɛbɛ nka o bɛna kɛ sababu ye ka se ka hakilisigiw k'olu lase aw ma n'o tɛ aw ka hakilinako olu fana ka ca kosɛbɛ a b'a yira ko o ko de tɛ aw ɲɛsira la aw kana don olu da fɛ n'o tɛ aw bɛ se ka dusukasiw ale ni kumasuluw k'olu sɔrɔ olu la ni aw ko aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye a ɲɛtɔ la k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a b'a yira ni aw kola ni aw yɛrɛ dusu min bɛ aw la ka baara kɛ o dusu in de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilisigiw ale ni jigiya walew olu sinsin aw ye ka bɛn ni don nataw ye nin dɔgɔkun garisɛgɛ siraw olu bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛna baara minnu kɛ olu tɛna kɛ baaraw ye minnu bɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruyaw ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun kɔnɔna na jateminɛlikɛbaliya bɛna se ka aw don dekun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛna waleya de kɛ aw ka se ka jateminɛw k'olu kɛ ka se ka jateminɛw fanga bonya n'o kɛla i b'a ye fili caman bɛ yen nɔ olu bɛna se ka tɛmɛ aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na garisɛgɛ ko siraw fɛ aw ka musaka bɔtaw aw bɛna olu minnu kɛ aw ka se ka jateminɛw kɛ a la n'o tɛ nimisaw bɛ se ka aw sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka garisɛgɛ ninnu bɛna na se aw ma cogoya min na sababu dɔw fana bɛ se ka ɲɛsin aw ma
sababu minnu bɛ se ka garisɛgɛ ninnu yɛrɛ kɛ aw bolo nka ni aw ye jateminɛw fanga bonya aw ka sɔrɔw kɛcogoya la a bɛna se ka tare fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bi aw ye dugutaga siraw wulikajɔ siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni dɔgɔkun ni aw bɛ se k'aw ka ko nafamaw k'olu bɛɛ lajɛlen boloda ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni aw ye olu ko siraw tagama a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nka juguya wale minnu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka cɛsiri ale ni aw ka jija bɛna se ka kɛ sababu ye k'aw kɔkɔ da olu la gɛlɛya minnu bɛna na aw sɔrɔ i bɛna ye aw bɛna se ka minɛ cogo sɔrɔ olu la sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw kawla kalo 3nan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw kana aw mankun kamasɔrɔ kumaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sɔrɔ k'olu sinsin ka sɔrɔ dontaw k'olu bonya o b'a yira k'a fɔ yɔrɔ janfɛ kibaruyaw nɛgɛjuru siraw nɛgɛjuru cikanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna waleya de kɛ aw bɛna aw sen don waleya de la ni aw ye kumaw fara aw boloda la aw bɛ se ka wasaw k'olu sɔrɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan siraw fɛ ni aw ye wulila ka se ka kumaw k'olu fara aw boloda la aw bɛ se ka minɛ cogo sɔrɔ aw ka gɛlɛyaw ale ni aw ka degun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne janfawalew olu caman de labɛnnen don aw kama ni dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw kana da mɔgɔ la kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw bila fili caman de kɔnɔna na wa aw ni mɔgɔ minnu bi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ aw ka hakili to olu ka waleyaw la kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la olu bɛna gɛrɛ aw la ka se ka nata ni nata siraw ye ka se ka u ka sɔrɔtaw k'olu ɲini aw fɛ kumakan dumanw siraw fɛ o b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ ko kɛ a ka se ka hakili to aw yɛrɛ la wa dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma lagosi walew olu fanga bɛna se ka na bonya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ a b'a yira basigiw ani jateminɛw aw ko kɛ aw tagama bere ni fɛn min sudara mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna se ka tare o k'olu fɔ tile o bɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛna aw ka baaraw jaabiliw kofɔ wa o de bɛna se ka aw ka baaraw mankutu o bonyani kofɔ ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye o fana bɛ aw ka so kɔnɔ aw mago tɛ mɔgɔ wɛrɛw ka jateminɛ na aw yɛrɛ ka jateminɛw ale ni aw bɛna ko ye cogoya minnu na o de bɛna se ka aw wasa ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw kan wa a b'a yira k'a fɔ fana aw fana ka kuma ni aw fana kumana aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka kow la kamasɔrɔ aw ka ko minnu balalen don k'a bɛ wagati tɛmɛnenw na dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw n'a ye jateminɛ kɛ olu la aw bɛna se ka hakilina minnu sɔrɔ ka se ka olu ko olu waleyali sabati i bɛna ye fanga bɛ don olu la ka ɲɛsin aw ma fo ka taa fɔ mercure ale bɔla aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ nin ye aw ka jateminɛ wagati ye wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ɲɔgɔn lafaamuyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu siraw sabatilen don aw ni mɔgɔ minnu kun tɛ ɲɔgɔn faamu wagati tɛmɛnenw na ni aw ye wulila o siraw fɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ aw lamɛnnen don wa aw dalakanw olu barikalen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na hakilisigiw ale ni basigiw olu bɛ aw ka ko la hali n'a sɔrɔla dontaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma
nga i bɛna ye saciri ni o sigilen don aw fɛ yen ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de bi bonyaw ale ni wasa bonyaw ale ni hakilisigiw k'olu fɔ ka ɲɛsin aw ma n'i ye aw kɛlen ka dɔgɔyama min sɔrɔ o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la n'o tɛ ka saciri to aw fɛ aw bonyanen don wa ni aw mɔgɔ minnu bɛ jama ɲɛmɔgɔyaw walima ɲɛmɔgɔya ɲiniw la ni a y'a daminɛ a siraw tagama ka bɛn ni nin dɔgɔkun in daminɛ aw bɛna se ka jaabi ɲumanw k'olu sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dontaw olu fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma wa a bɛna sɔrɔ minnu kɛ aw ka hakili to olu fana na yɛrɛkɛli walew olu fana bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye juguya siraw olu kɔ donnen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw lakananen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa fɔ sacini bɔra aw ka so aw lakananen don kosɛbɛ juguyaw ni janfaw ale ni suya walew olu ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ février kalo tile 3 ka taa bila karidon na février kalo tile 9 o wagati kibaruya de kun ye ka di aw ma nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka se ka safinɛw aw mɔgɔ minnu kun ye safinɛ ko fɔ ka aw ladɔnniya san safinɛw an ye kuraw bila sin bɛɛ ta bɛ yen nɔ ni mɔgɔ minnu mago b'a la i bɛ se ka a wele 73 35 28 89 walima i ka se ka an contacter ka se k'i ka ɲɛnamaya siraw k'olu dɔn cogoya minnu na dolo siraw fɛ i kan ka baara nasugu minnu kɛ ale ni i ka don dumanw i ka don gomanw ka se ka olu bɛɛ f'i ye dolo mun bɛ i mara ka se ka o dolo ka lahaliyaw k'olu fɔ i ye ka i kan ka taa sira minnu fɛ k'olu f'i ye n'i taala olu fɛ i bɛna se ka taa bɔ i ka ɲinifɛn kan ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na